ni dagabana so minu jolena ni DSC Samake construction mau bolo nodi awo DSC Samake construction mau ubi so jo ibe ala kaliko so ale DSC nadi uka barate sojo droinde ube so plaunika ulubo BTP topographie ube ni bela jele nika oke ni ba fe ka terrain sans papier jele DSC Samake construction bi terrain firi so finition nyuma uboke décoration ube ofene nika oke e de station barala iba fe ka station nika ojo ube station nyelemamba nika ulu fene ka ulujo ka supasma nyuma ka okika sola ka nega nyuma kala ona nyongona wero ika so jolente bi ayre ma few DSC Samake construction ba ka bara nika onyedo imako be kuna funia were la sa isenfa biribiri ika se udaga yorola ni oye murba buye station orixi masunya la choy nega jurusira 70 41 27 59 66 23 18 58 bara nyedon okato bara don ba bulu DSC Samake construction mau ubuka bara uba nyedon ka kuna funi jele nyini ka di awma ka to aw sigiro la ka soro awma digoni ka usoro mali kuna funi be se ka o kawi ka kuna funi jele ma ka bo nazara kana ka di awma aka toduka alela amalo donya ka fo ko biye november kalo klimu ka ani shegin samba flani mu ani nani kuna funi ale wati sira ayo bismillah kuna fondamela bi anga chamache fanga jamana nyama ni original d'armée Assimi Goïta yi ale koni ya yira kafo ko gouvernement ma bela jilinka wala su bela jilinka wala sa kasega kalafili baraw ni ka ulu labe kalafili mi ni ale be chamache fanga ka o blasira kuna fonia ale dira conseil des ministres au CNF ministre nyama kura ni oye journal de division Abdoulaye Maigaye ale koni ya yira ka fo ko aka sarala sabasara abe fla koni ni ka oke fondé souveraineté kaseka desabagato ni ka ulu deme inafo anga jamana nyama ayake chugoyamina kakeni gouvernement kura ale sigiliye anga ministre nyama kura kataka se énergie ni oye kura ni jiko konya ale ministre ni oye Abubakar Jane ananga ministre nyama konika ka ukunda edem ale konaka ni ngata ka tuka bara tabulu ka ulu laje meto anga ministre nyama ka kuna funia ukonna la alisisano oyema uluka chiden kwani tara anga ministre nyama ale kumanyogonya ni oyo journal de division Abdoulaye Maigaye aye abisimila kunu klila fanato uluduna wakati mina ni nchaba yere kwani ni oye Bubakar Seibuye anana ananga ministre nyama kwani ka nyogon kumanyogonya feminye tungarange uluka konyo ulu tabule aklala ka folike ni nganyeshi anga tungarange munumbeno nulu kwani kileno ka janto ba maliba alela Abubakar Saibu aye folike ninga nyashi anga ministre nyama yere koni o yorola ka foko akera ministre nyama ye jamana o konala aye o folike ninga nyashama marabolo chama ne bino ni oyitomoktu katase gaoma ni juko ni walangatara kase uluma doko kuntemeni o konnala dire fenebe ala ma keme duru boyongo de bino munga soko ni ulubina ka catastrophe o wakati ola ni wale ko ni kera gundam na lamini fene o konnala dugulamo ulu ko ni joroni ndo kosobe ji walangatali alela mi nu be ka de menyi ni jamana marabago fe ma munu bino ji walangatara kase uluma kuka demedu uma ameta tomura alebe usubijanya o laminina asenekelaw fene kon kilunu ka uka dusuma kasani ka oyira kosobe uya yira ka fo ko uka malofuru kata se uka tiga furu uluma ko bagawne kon be dunani furu nunu ulu konnala samia banwo banka be ke tantori bagaw aleni feminye senekelaw uluka balo ulu bokuma be beni nyogoy ni bagaw yira kon metaka tuka balo selun kon belajele ka ulu chie bafula bena lamini kata se usubijanya ma asenekelaw uya la nyini dugu marabagaw fe ku ka laje ku ka dance
Fasokaw fe no tulu ale litiri tun bɛ ka feere dɔgɔkun tɛmɛnin na sefa wari 200 ani dɔrɔmɛ 20 a bɔr'o la dɔgɔkun kɔnɔna na kana sefa wari 200 ani dɔrɔmɛ 60 la ka tila ka t'i jɔ fo sefa wari 200 ani 80 na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni olu la jagokɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye tulu kɔni ale sɔngɔ yɛlɛnna ka tantɔ ko o ye tulu ko dɛsɛ de ye sugu kɔnɔnaw olu la. Kabi novembre kalo tile 22 san 2024 senfagabana bolociw olu daminɛna bankasikaw olu fe yen nɔ a yirala k'a fɔ ko novembre kalo tile 27 u kan ka denmisɛn bayirika caman ni ka olu de boloci ni baara in yɛrɛ kɔni bolocilaw olu bɛna don du olu kɔnɔna la ka taa se kalanso olu ma sugu kɔnɔnaw olu la ale ni fɛn min ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la u bɛna taa ni yɔrɔ kofɔlen olu la ka taa se gari kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen ma ni laɲini kun ye min o de ye ka se ka denmisɛnw ka olu kisi senfagabana ale ma. Amita ko kan kibaru la a bɛ dɔgɔkun damadɔ bi Niger ale ni Benin olu kɔni kelen don ka fɔ ka bɛn ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu fila ninnu yɛrɛ kɔni ye sigiɲɔgɔnmaw de ye u kɔni tun tɛ bɛnna hali dɔɔni novembre kalo camancɛ o la Beninois olu kɔni ye sira ni ka o labila Niger jamana kɔnɔdenw ye walasa u bɛ se ka u ka taa ni ka segin kɛ lafiya la cogoya min na o kɔfɛ Benin fɛnɛ ka lasigiden kɔni o nana Niger jamana o kɔnɔna la nin b'a yira k'a fɔ ko furugu min tun bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛ bɛna sɔrɔ a la. Burkina Fasokaw ka jamana ale kɔnɔna la ka kɛ ni karɔgɛnɛdinɛ tigilamaw olu kɛlɛli ye novembre kalo tile 14 kana se a tile 20 o ma a yirala k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw kɔni olu ye maramafɛnw ni ka olu bila yɔrɔ dɔw la ka taga se taji olu ma finitigilakaw ye nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka dankari olu la tahurɛnbakaw olu fe yen nɔ o kɔfɛ karɔgɛnɛdinɛ tigilama 100 o bɔɲɔngo u ye pankuru fɛnɛ kɛ ni ka olu susu novembre kalo tile 17 o kɛra yɔrɔ min na sa o de ye pompe mingaw ye ka taga se garba wule ma o n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛw a yirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni tun balola karɔgɛnɛdinɛ tigilama ninnu na u ye dankari olu fɛnɛ kɔnɔna ni sanfɛ pankuru o ye o kɔfɛ karɔgɛnɛdinɛ tigilama minnu bɛ yen nɔ sa n'u sera ka olu fɛnɛ kɔni ka olu yɔrɔ dɔ ulekaw olu fɛ yen nɔ ka taa se titawkaw olu fɛ yen nɔ ma ka taa se nuna olu bɛɛ lajɛlen kɔni dankarila olu la sanfɛ pankuru ale fɛ. Tanzaniaw ka cɛba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Faustin Dugulila ni a si bɛ t'i jɔ san 55 la ale de kɔni kɛra farafinna OMS o ɲɛmaa ye utu kalo tɛmɛnen o la min n'a kun kan ka baara kɔni daminɛ février kalo san 2025 a bɛna cɛba min kɔni nɔ labila sa o de tun ye Matshidiso Moeti ye o yɛrɛ kɔni ka baara kɔni tun sera a kuncɛma yɔrɔ o ma Organisation mondiale de la santé farafinnata nin cɛba in yɛrɛ kɔni tayana indikaw ka jamana o kɔnɔna la k'a to furakɛli yɛrɛ kɔni o la kunnafoniya ale dira kunu u ka parlement Tanzaniaw ka parlement o ɲɛmaa fɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni cɛba in su yɛrɛ kɔni ale bɛna bila ka taga u ka jamana o kɔnɔna la nka fɛn min kɛra Asata ye o kɔni ma da maaw olu tulo kan a ka janajaw fɛnɛ kɔni bɛna da maaw tulo kan don n'a nataw la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ne k'a da kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan an tɛ se ka an ka kunnafoni kuncɛ cogo si la n'an ma foli ta ni ka ɲɛsin an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ma ni o ye DSC construction ye Janginɛ Samake n'a ka cɛdenw ninnu cɛba ninnu bɛ baara la kosɛbɛ sojɔko ale la ni dugukolo t'i bolo i b'a fɛ ka dugukolo ni ka o sa i jigi kɛ DSC construction ale ye u bɛ terrain ɲumanw ni ka olu feere dugukolo sanumaw o bɛ di aw ma ka sɔrɔ aw ma degunba ni ka o sɔrɔ o kɔfɛ fɛnɛ e maa min fɛnɛ bɛ terrain min bolo i bɛ fɛ ka a jɔ i tɛ fɛ i ni maçon ka se ɲɔgɔn ma i tɛ fɛ nɛgɛkolo o ka k'i ka so la i tɛ fɛ biriki kolon ka k'i ka so la DSC construction ma olu kongo u bɛ i laminɛ yɔrɔnin kelen wa k'i ka so jɔ k'a ban k'a tile d'i ma ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka garanti k'i ka so la k'a d'i ma DSC construction de bɛ o k'aw ye u ka nɛgɛjuru sira a ye o banba walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ sojɔko la cogo min na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.